Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye.
ni waati na aw mun sɔgɔmɛ jani na an b'aw fo k'aw koɲuman dɔn an b'a fɔ k'aw bisimilaw ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka kɛ ni utikalo tile 6 san 2025 an ka wulada in na kibaruyaw la bakuruba dɔ bɛna tali kɛ kɔrɔfɔ dɔ fɔra dɔgɔkun tɛmɛnen ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko Belgique jamana ani Luxembourg k'u bɛn'u ka dɛmɛ tigɛ AES jamana ani Mali jamana na. Belgique jamana lasigiden mun bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ ale bɔra kɔrɔfɔ la ko kɔrɔfɔ in ka a galontigiya ko an bɛ waati min na ko bi o kɔrɔfɔ in ko tiɲɛ tɛ ko Belgique ni AES jamanaw ko baaraw bɛ ka kɛ ani ɲɔgɔn cɛ ɲɛtaa kuntalajan o sira fɛ. APDP ni olu bɛ maanifin tɔgɔla kibaruyaw ka o la kɔlɔsi olu ye jalaki bin cakɛda dɔ kan ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ baara mun na ka se ka maaw tɔgɔla kunnafoliw ka a lakɔlɔsi kosɛbɛ ko ka dan kɛ o la ka o laɲɛnɛmaya kosɛbɛ. CEDEAO ni AES ka kumaɲɔgɔnya kɔnɔna la kibaruya la k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya dɔw bɛna boloda halisa CEDEAO jɛkulu a ɲɛmaa bɛ maa min bolo bi ni o ye Mada Bio ye yaasa ka se ka jɛkulu ninnu ka kumaɲɔgɔnw kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ. Kibaruya ninnu an ka wulada in na kunnafoni la bakuruba dɔw ye sɔɔni an bɛna walawalali kɛ an b'a fɔ ko a y'aw sɔgɔ ko ɲuman jani ka bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na. An bɛ foli kurakuraya ka di aw ma aw minnu sɔgɔmɛ an na i n'a fɔ n kun ɲɛkulo la sɔmi cogo min na donkan kɔnɔna la Belgique jamana kɔnɔ u ka cakɛda mun bɛ yen ni ale bɛ dɛmɛ ko bunakun kan ka sin cɛ ka jamanaw ma n'u b'a wele ko ENABEL ale directeur général bɔra ka kɔrɔfɔ dɔw kɛ kɔrɔfɔ mun b'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Belgique jamana foyi tɛ u ni AES ni ɲɔgɔn cɛ wa ko jɛɲɔgɔnya ninnu a ma furu sa wa dɔ yɛrɛ bɛ ka fara jɛɲɔgɔnyaw kan ka koligiriya Mali, Burkina Faso ani Niger haka ja ko Belgique jamana ni cɛɲɛka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a ka o hakilina kuma in fɔra ka kɛ ni dɔgɔkun tɛmɛnen an ye k'a fɔ kibaruyaw carila ko AES jamanaw ko u ni Belgique kun bɛ dɛmɛ mun ta k'a di anw ma fo ka taa se Luxembourg ko a dɛmɛw bɛɛ lajɛlen mana tigɛ u ni AES ni ɲɔgɔn cɛ ni maa kofɔlen ni o ye ENABEL ɲɛmaa Dani Denolf ale ye o kɔrɔfɔw de galontigiya a ka layɛlɛmaliw kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya bɛ AES ani Belgique ɲɔgɔn cɛ hali sini wa ko an bɛ waati min na ko bi u yɛrɛ bɛ ka hakilina kuraw de ta yaasa ka se ka dɔ fara jɛɲɔgɔnya in kan maa in ni a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Burkina Faso kaw bara tɛndugu kɔnɔna la a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali, Burkina Faso ani Niger o ni Belgique bɛ ka boloɲɔgɔnma mun kɛ wa Belgique bɛ ka musaka mun di u ma ni a bɛ kɛ sira caman fɛ ɲɛtaa kuntalajan kɔnɔna la ko bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ o musakaw ma tigɛ wa dɔ bɛna fara a kan de kibaruya in ni a bɔra ka bin ni maa kofɔlen yɔrɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko Saheli jamanaw Belgique ɲɛ b'a la k'a fɔ jɛɲɔgɔnya in a jɛɲɔgɔnya sabatilenba don wa ko baaraw bɛ ka taa sira mun kan a bɛ maaw nafa olu ka hakilinaw kɔnɔ dɛmɛ sira min bɛ Belgiquekaw fɛ ni ka se ka baara kɛ sira caman na o mun dɔw bɛ tali kɛ kalanko kɛnɛyako ka se ka dɛmɛ don maaw ma maa minnu mago b'a la kosɛbɛ ka jibonto ni maaw ma ko u tun bɛ ka o baara mun kɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ foyi tɛna bɔ o baaraw la maa in ka kɔrɔfɔ la yɛrɛ k'a fɔ ko kibaruya in kun bɔra ka bin Jeune Afrique olu ka kunnafoni sira de tun ye kibaruya in fɔ kibaruya mun ni u ma sɛgɛsɛgɛ wa a ma bugunatigɛ wa ko kibaruya jɛlen tɛ u bolo ko u ye kɔrɔfɔ minnu fɔ a kɔrɔfɔw ale bɛ bɔ ka a galontigiya ale kɔni bɛ mun dɔn Belgique jamana labɛn bɛ diɲɛ don o don hali sini ka baara kɛ ni cɛɲɛka jamanaw ye ENABEL directeur a ka kɔrɔfɔ la a y'a fɔ ko kunnafoni sira mun ye ni kibaruya in bila a b'a ɲini u fɛ n'a ma ɲɛ k'u bɛ kibaruya fɛn fɛn bila a ka kan u ka kibaruyaw ka a sɛgɛsɛgɛ a sun kɔrɔ yaasa ka se ka kunnafoni jɛlen jolen di maaw ma kunnafoni min tɛ u lafili maa in ka kɔrɔfɔla yɛrɛ k'a fɔ ko u ye kumaɲɔgɔn sabati halisa
o ni AES jamana ni ɲɔgɔn cɛ wa ko baaraw bɛna bila sen kan don nataw la yaasa Burkina Faso jamana fan caman kɔnɔ u bɛ ka baara kɛ yɔrɔ min na ni o ye Belgique ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw u ka cakɛdaw ye ko o dɔ bɛ tali kɛ Nakambe, Ubri, Kulze, Bangi ani fo ka taa se kɛnɛyako, kalanko, jiko ani kuranko fo ka taa se subahana mansiw ni kunnafoniko o sira bɛɛ lajɛlen na Belgique ni Burkina Faso bɛ ka baara kɛ o fɛ. Kiba n'an bɔra o la APDP ni ale ye jɛkulu ye jɛkulu mun n'a bɛ manifinw tɔgɔla kibaraw ka o lakɔlɔsi olu ye kibara bɔ k'a fɔ k'u ye ɲangini bin cakɛda dɔ kan ni o ye kɛnɛyaso cakɛda dɔ ye kiliniki dɔ don ko a kan ka amande $5 de sara bawo ko u ye ja mun don u ka baarakɛyɔrɔ in na ni o bɛ tali kɛ kɛnɛyaso in na ja mun ni a bɛ wele ko visiosurveillance APDP maaw k'u de taara k'u bɛ taa a lajɛ n'a sɔrɔ n'i bɛ visioconférence kɛ visiosurveillance a kan ka bila lahala mun kɔnɔna la sariya mun b'a kɔnɔ n'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen dafalen don ko kɛnɛyaso in ɲɛmaayaso ma sɔn ADP ka a ka baaraw kɛ APDP u k'u ka baara kɛ a cogo ma ko ka kɛ ni APDP u ka sariyaw ye maa mun bɛ u bali ka fɔ k'u ka baaraw n'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ olu kan ka ɲangi de o de la ko ni ɲangini wele in a bɛ ta ka da kɛnɛyaso in kan bawo ko ka kɛ ni san 2013 sariya kisɛ dɔ bɛ APDP maaw bolo o mun b'a to maa si man ka dankari kɛ u ka baaraw la bɛɛ kan ka sira d'u ma u k'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ko nin bɛ a yira bɛɛ la k'a fɔ Mali kɔnɔ mɔgɔ fɛn fɛn de bɛ yen nɔ ni e de bɛ visiosurveillance ka o sigi i ka yɔrɔ la i kan ka a sariya minnu ta ka bɛɛ lajɛlen dafa ani fo ka taa se manifinw tɔgɔla kibaraw olu bɛ se ka lakɔlɔsi cogo di ani bɛɛ bɛ se ka o lapɔtɔpɔtɔ cogo di ko nin b'a yira k'a fɔ maliden bɛɛ kan ka i janto manifinw tɔgɔla kibaraw la maa minnu bɛ foroba cakɛdaw la fo ka taa se kɛnyɛrɛ tigilamɔgɔw ma ko ADP APDP u wulilen don u ka baaraw la yaasa ka se ka manifin tɔgɔla kibaraw ka o lakana olu kana buruja an ka jamana kɔnɔna la keba CEDEAO jamana ɲɛmaa bɛ maa mun bolo bi n'o bɛ tali kɛ Mada Bio ale y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛna baara dɔw bila sen kan halisa CEDEAO ni AES ko ka se ka kumaɲɔgɔnw bila jɛkulu fila ninnu ɲɔgɔn cɛ kibaru la y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ sangani bɔ kabi CEDEAO ka jalajɛ laban kɛra jalajɛ mun kɔnɔ ni AES jamana ka lasigidenw ma ye a kɔnɔ bawo AES jamana ɲɛmaaw olu y'a yɛrɛ k'a fɔ an tɛ an yɛrɛ ye CEDEAO ka hakilinaw kɔnɔ ani ko CEDEAO bɛ ka baara mun kɛ a tɛ ka taa anw munna fan fɛ o de la ko AES y'a laɲini ka bɔ CEDEAO kɔnɔ o de siratigɛ la CEDEAO jɛkulu ɲɛmaa in a y'a yɛrɛ k'a fɔ ni o ye Sierra Leone jamanakuntigi ye ko ale bɛna baaraw bila sen kan yaasa kumaɲɔgɔnw ka se ka kɛ jɛkulu filaw ni ɲɔgɔn cɛ kabi u ka jalajɛba 67 na o tɛmɛnen kɔfɛ Nigeria kaw baara ka kɛ ni juin kalo ye ko ɲɔgɔn ma se ka faamu halisa ko o bɛɛ la olu galabu tɛ faga kumaɲɔgɔn na k'u b'a laɲini ka kumaɲɔgɔnw bila sen kan ha ka ja CEDEAO jɛkulu hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko AES jamanaw u ma segin ka don CEDEAO kɔnɔ nka ko kumaw bɛ kɛ jamana minnu bɛ AES kɔnɔ ani fo ka taa se minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ o jamanaw laalaw ka se ka ɲɛ ani u ka cakɛɲɔgɔnyaw ka se ka kɛ cakɛɲɔgɔnya sabatilenw ye ha ka ja k'u ka laɲini kunba ye n'u bɛ se ka segin ka don jɛkulu in kɔnɔ k'o ka kɛ CEDEAO ɲɛmaa a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna don nataw la ka maaw bila ka na cɛfɔ ni kanbɛ la ko hakilina dɔ bɛ u bolo yaasa farafinna tilebiyanfɛ jamanaw kɔnɔna la jamana bɛɛ lajɛlen ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Mada Bio ka kɔrɔfɔw la a ko jamanakuntigi mun nana ni ale o nɔnabila CEDEAO kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ Nigeria jamanakuntigi Bola Ahmed Tinubu ko o tun ye baara minnu kɛ cɛfɔ ni kanbɔ k'ale bɛna i sen da o sendannɔ la yaasa ka se ka kumaɲɔgɔnw boli halisa ha ka ja AES jamanaw ani CEDEAO jamanaw an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka ɲɛtaa kuntalajanw bɔ ko ɲɛtaa minnu n'a bɛɛ lajɛlen bɛ don farafinna denw de ka ɲɛtaa ani farafinna ka sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min na nin waati in na maa caman kɔni kɛn bɛ ka i yɛrɛ ɲininka k'a fɔ ko in dabilala cogo min ko jigisigi tɛ yen k'a fɔ ko AES ani CEDEAO bɛ se ka kɛ jɛkulu kelen tuguni nka ko kɔni
baarakɛɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛɲɔgɔnya mun n'a bɛ kɛ baarakɛɲɔgɔnya nafaman ye bɛɛ bɛ se k'i ka sɔrɔ sɔrɔ cogo min na jamana bɛɛ lajɛlen ka bonya ni karama kɔnɔna la keba Bamako kɔnɔ yan nɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko AES ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw o kɛnɛ dɔ bɛna sigi n'u b'a dɔn ko forum humanitaire de l'AES a yɛrɛ k'a fɔ ko baara in bɛ daminɛ o kalo tile 7 ka taa bila a tile 9 na n'a bɛna kɛ Bamako kɔnɔna la yan nɔ nin waati in na ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw a ka kan tɔn min ka sigi o kan kosɛbɛ AES jamanaw kɔnɔna la yaasa maa minnu bɛ degun sɔrɔ ani fo ka taa se maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye personne vulnérable ye n'u ka sɔrɔ fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ ka se ka dɛmɛ don u ma o de la ko AES jamanaw bɛ na nin kɛnɛba in sigi kɛnɛ mun n'a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw kan Bamako kɔnɔna la yan nɔ ko jɛkulu minnu bɛ yen ni olu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn jigitigiw bunakun kan ani fo ka taa se jamana saba ninnu ka ɲɛmaayaso minnu bɛ yen nɔ ni olu ka baaraw ɲɛsin bɛ dɛmɛ siraw ma ka ɲɛsin maa minnu n'a ka kan olu bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako kɔnɔna na wa ko kumaw bɛna boli kosɛbɛ AES kan ka baara mun kɛ wulikajɔ mun kan ka kɛ an fɛ don nataw la an kan ka taa sira mun kɛ ka fɛlɛ mun bila sen kan yaasa ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw baaraw bɛ se ka yakubaya AES jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin ye hakilina ɲumanba ye bawo ko jamana saba in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ maaw de bɛ yen nɔ maa minnu mago bɛ dɛmɛ la kosɛbɛ ka sabu kɛ maa caman ye u sigiyɔrɔ bila lakanabaliya ko o ni a ɲɔngow ani ko fo ka taa se jɛkulu caman bɛ yen minnu tun bɛ an dɛmɛ ko dɔw taara bawo ani dɔw ma ɲɔgɔn faamu an yɛrɛ bɛ se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo di musakakow b'o la ani cakɛɲɔgɔn ɲuman minnu bɛ se ka fara an kan yaasa ka se ka dɛmɛ kow ka o yakubaya ka bilankɔrɔ bila an kɔrɔ mun b'a to maa minnu ni olu mago bɛ dɛmɛ la olu ka se k'a sɔrɔ ko nin jalajɛba in a nafa bɛna bonya kosɛbɛ bawo a b'a to AES bɛ ka sira caman bɔ ɲɔgɔn dɛmɛ fɛnɛ sira fɛ an ka se ka kolo giriya ka jɔ an yɛrɛ la ka se ka maa minnu mago bɛ dɛmɛ la olu ka se ka a sɔrɔ n'an bɔr'o la an bɛ taa dugujukɔrɔ nafoloko bunakun kan kanadenw ka sanubɔ cakɛda mun bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye Bitu Gold ye a yɛrɛ la k'a fɔ kumaɲɔgɔnw tun bɛ ka kɛ o ni an ka jamana ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ bawo baaraw kun gɛlɛyara kosɛbɛ bawo ka sɔrɔ jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka sariya kura mun bɔ sanuko bunakun kan ko nouveau code minier o de kun kɛn bɛ ka dan siri nin cakɛda in ka baaraw la nka kumaɲɔgɔn tɛmɛnen kɔfɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko bɛnkan sɔrɔla Bitu Gold ani jamana ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛ n'u ka baaraw daminɛ Kɛɲɛba marabolo la n'u ka cakɛda bɛ yen nɔ u ka sanubɔ cakɛda a yɛrɛ la k'a fɔ ko yɔrɔ kura bɛ u bolo ni o ni Fekola bɛ kilomɛtiri 20 na ko u bɛna baara mun daminɛ Bitu Gold ko o jamana ɲɛmaaw ye sariya mun ta u bɛna baara kɛ ni o sariya kura in de ye wa a sariya kura in u bɛ a labato n'o tɛ jamana ɲɛmaayaso y'a yira u la k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ ni e de bɛna baara kɛ an ka jamana kɔnɔ don nataw la jango sanubɔ cakɛdaw i b'a ta sariya su in de ka dabada ma bawo sariya sun kura mun ni wulikajɔw kɛra ka se ka a bila sen kan yaasa ko an ka jamana sanu ka se ka yelen an yɛrɛ kunna Bitu Gold yɛrɛ k'a fɔ ko san 4 mun ni u ye yamaruya sɔrɔ k'u ka baara kɛ a kɔnɔ ni u ka yɔrɔ kura in ye ko olu bɛ se ka sanu tɔni 22 ko olu bɛ se ka o bɔ k'o di an ka jamana ma an ka la k'a fɔ nafolo mun n'a bɔra jamana o b'a ta sɔrɔ cakɛda in b'a ta sɔrɔ wa an ka cakɛda minnu bɛ yen nɔ ni olu ye an yɛrɛ ka cakɛdaw ye société locale olu fana bɛna u ka pourcentage sɔrɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko ni sanu bɔra nafaw kɔnɔna la 100 sara la 35 o ye an ka jamana ta ye 65 100 sara la o bɛ kɛ cakɛda in ta ye wa 100 sara la 5 ko o bɛ di an ka jamana cakɛdaw ma minnu bɛ an ka sigida kɔnɔnaw la olu fana ka se ka sanu nafa bɔ ko nin ko in wulikajɔw de kɛra yaasa ka se ka kumaɲɔgɔn kɛ o de kɔfɛ Bitu Gold ko a bɛna a ka baaraw daminɛ keba douane maaw olu ka wulikajɔw kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko hɛrɛma kɔnɔ ko douane maaw ye mercure dɔ minɛ ani fo ka taa se maramafɛn ka o minɛ maa dɔ la bolimafɛn dɔ kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ foroba cakɛda bolimafɛn kari kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko douane maaw ka wulikajɔw an'u ka cɛsiri de kɔnɔna la u sera ka taa tɛgɛ da sigɛnama in kan ni ka mercure ka o minɛ la a yɛrɛ k'a fɔ ko mercure ye produit chimique ye
ni a ka cɛnni da ka bon kosɛbɛ bawo ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin fɛn kofɔlen a bɛ ji tiɲɛ wa a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ ka gɛlɛyaba de lase dugukolo ma ko u ye mɔbili in ka a larawi ka a sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman o de kadɔla kɔnɔna la u taara u tɛgɛ da nin siganama in kan ko mɛrikiri minɛni a bolo u ye a ka sigiyɔrɔ ka a kɔrɔta ni o y'a ka sɛzi ye u taara bɔ marifa kan yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin wulikajɔ in dɔn ni maaw u bɛ cɛsiri ni vigilance mun na yaasa ka se ka minɛ cogo jugu ani maa minnu ni olu bɛ don ni fɛnw ye fɛn minnu ni u tɛ sariya kɔnɔ ka se ka o kɛlɛ ko nin ye o baara jaabi dɔ ye nin waati in na u ye nin minɛ maa mun na ko u ye a di finitigilakaw ma ani kiiri mun ka kan o ka se ka da a kan kiba an ka jamana kɔkancaw minisiri Abdoulaye Diop ale y'a yɛrɛ k'a fɔ a ɲininkalen kunnafonidila dɔ sen fɛ ko Maraku jamana masakɛ mun bɛ Mohamed VI ko Maraku masakɛ in ani an ka jamana ka di kosɛbɛ wa ko ani an ka jamana ko jɛɲɔgɔn ɲumanba de bɛ ani ɲɔgɔn cɛ bawo ko Maraku masakɛ de la ka a fɔ ko AES ale bɛ jamana ninnu dɔn kosɛbɛ wa a b'a dɔn k'a fɔ AES jamanaw nafa bɛ se ka kɛ jumɛn ye Maraku jamana kan ko a b'a dɔn ko dagosi ka bon kosɛbɛ Abdoulaye Diop ka kɔrɔfɔla yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ to k'a fɔ an ka jamana datugulen don jɛɲɔgɔntanw na ko ale bɛ o kɔrɔfɔw de nkalontigila diɲɛ don o don k'a fɔ an ka jamana camanba de labɛn bɛ ka baara kɛ ni an ye Maraku masakɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ AES jamanaw politiki ko bunakun kan lakana ko bunakun kan ko an bɛ ka taa sira mun fɛ an bɛ ka baara mun kɛ ko o ni Maraku bɛ kungelena kelen na wa Maraku jamana ko u bɛ se ka tɛgɛ di an ma o baaraw bunakun kan ko wa don nataw la baara caman bɛna kɛ Maraku jamana ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ sira caman kɔnɔ sira minnu dɔ bɛ tali kɛ lakana ko bunakun ka se ka bamanciya kɛwale tigilamɔgɔw ka olu kɛlɛ cɛɲɛ ka jamanaw kɔnɔna la ɲɛta kalanko ani fo ka taa se sɔrɔ yiriwali sira caman kɔnɔna la ko an bɛna baara kɛ o sira fɛ kiba an bɛ taa an ka marabolo kɔnɔnaw la Sajolakaw bara ɛrɛ la k'a fɔ ko Sajola politilakaw u ye u tɛgɛ da maa dɔ ka maa mun fɛnɛ ni siyaniri tun bɛ a bolo ɛrɛ la k'a fɔ ko siyaniri o ye produit ye u bɛ mun kɛ ji la yaasa ka se ka sanu bɔ ni a ye ko a bɛ ji sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ ni produit kofɔlen ni o ye siyaniri ye ko a baaraw bɛ ka kɛlɛ an ka jamana ɲɛmaayasow fɛ hakaja jamana ɲɛmaa minnu bɛ dugujukɔrɔ nafolo ko bunakun kan ko ka kɛ ni o wulikajɔw de ye komisariya de polisi min bɛ Sajola olu sera o tɛgɛ da nin maa kofɔlen in kan maa mun ni siyaniri tun bɛ a bolo ko wa o kɛlen ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ o y'a ye k'a fɔ siyaniri in a kun dagosi ka bon kosɛbɛ a caman de tun bɛ a bolokɔrɔ a butɔn caman butɔn mun ni o ye 50 kilogaramu ye ko o camanba de tun bɛ a bolokɔrɔ ko sɛgɛsɛgɛliw de kama o y'a ye k'a fɔ ni siyaniri hakɛ mun bɛ nin maa in bolo ni u taara a baara n'a fɔ a baara cogo k'a tun bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba de lase an ka dugukolo la o de la komisariya olu ye tɛgɛ da nin maa ninnu kan Masinakaw bara kɛba a yɛrɛ la k'a fɔ ko sigida denw olu jɔrɔn bɛ baw samiya kɔnɔ ni san nana ka ji layɛlɛ kosɛbɛ baraji kan ko u bɛ baraji dayɛlɛ ka se ka ji bila o ji bilali dɔ de sigida denw bɛ ka siran ko san dɔw la baraji dayɛlɛlen ji de taara don maaw fɛ yen nɔ ka kɛ tiɲɛni ye ko maaw jɔrɔn bɛ o walina ɲɔngɔn la o de la baraji dayɛlɛlen Selenge baraji ko Masinakaw yɛrɛ k'a fɔ ko u jɔrɔn bɛ kosɛbɛ wa k'u b'a ɲini jamana ɲɛmaayasow fɛ fɛlɛn dabaliw ka ta yaasa maaw ka se ka kisi ji kɔlɔlɔ kana tiɲɛni kɛ maaw kunna ɲina san kɔnɔna la Selengekaw bara keba barajiko kelenko in kuma okumu kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaayaso mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ jiko bunakun kan olu yɛrɛ k'a fɔ ko Selenge baraji dayɛlɛ ye u ye sigida denw ka kulekanw mɛn k'a fɔ ko ni ji yɛlɛla sigida denw bɛ ka jɔrɔ ji kana don maaw kan jiko ɲɛmaayaso yɛrɛ k'a fɔ ko maaw ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ hakilina bɛɛ lajɛlen talen don olu ye fɛlɛn dabaliw ta yaasa ni ji dayɛlɛla ka se ka ji kunbɛn a kana don maaw fɛ k'u ye o fɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ baraji dayɛlɛli kɔnɔna la ji kɔlɔlɔ kana tiɲɛni kɛ maa si kun kɛba segukaw bara studio tamaniya yɛrɛ k'a fɔ ko sogo dagɛlɛlen don bi an bɛ don min ko bi ko a bɛ tile 10 ɲɔgɔn bɔ ko sogo kɔni musow bɛ kule la ko a gɛlɛyalen don kosɛbɛ sogo mun bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko sogo koloma ko o kilo bɔra 540 na ko a taara yɛrɛ sɔrɔ
kɛmɛ wɔɔrɔ la an bɛ don min na ko bi sogo buma kolote mun na ko o kilo o bɛ 7 la bi k'a sɔrɔ don tɛmɛnenw 600 de kun don o de la ko buso y'a yɛrɛ k'a fɔ olu fɛnɛ seko tɛ nin ko in na bawo k'olu bɛ taa bagan ta yɔrɔ mun na ɲɔnɔ masina ko o yɔrɔ siraw de gɛlɛyalen don ka sabu kɛ lakanabaliya ye bagan tɛ ka sɔrɔ a sɔrɔ cogo la k'o de kɛra sababu ye ka sogo gɛlɛya masina ni tɛnɛnkun ni ɲɔgɔn cɛ sira mun bɛ yen a yɛrɛ la k'a fɔ ko o sira in boli kɛ n bɛ gɛlɛyaba ye bi sira bolibagaw ma bawo ko sira in ko a sɛbɛkɔrɔ tiɲɛnen don a lahala bɛɛ lajɛlen tiɲɛ bɛ tiɲɛ cogo cɛjugu la bawo ko samiya kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ dingɛ de bɛ bɔ siraw la mun bɛ maaw sɛgɛn kosɛbɛ mankanw tun bɛ bɔ sira mun fɛ ni o ye jikan sira ye pinasi kɔnɔ ni o ye kurun ye ko o fɛnɛ maaw bɛ ka jɔyɔrɔ ka sabu kɛ lakanabaliya o ni a ɲɔngow ye o de la ko sigida in denw maa minnu bɛ bɔ masina sumuni ja tɛnɛnku ko u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ u ka sira mun bɛ yen n'a bɛ taa kilo 160 la ko k'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ fɛlɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ hakaja marabolo ɲɛmaaw u ka sira ka se ka dilan ko n'o tɛ ko olu bɛ tigɛ ka bɔ diɲɛ fan tɔw la ko u bɛ welekan de bila nin waati in na u ka sira in a ka se ka labɛn keba kucalakaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ musolakaw kalan kɛra olu kun ni o bɛ tali kɛ musolaka 15 hakɛ la o bɛ se ka u yɛrɛ ta cogo min na ni o dɔ bɛ tali kɛ bagan mara nakɔ sɛ mara ani fo ka taa se restauration dumunifɛn feere ni a ɲɔngo a yɛrɛ la k'a fɔ ko o hakilina in a bilala sen kan jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni o ye ONG World Vision yaasa ka se ka musolakaw dɛmɛ o bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ cogo min na ka kɔkɛw ka u dɛmɛ fɛn min ye du musaka o bunakun kan keba du bɛ dala ani mayinakaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko olu ye u ka angɛrɛw sɔrɔ nɔgɔ mun ni u mago b'a la ka ɲina samiya ka a kɛ samiya ɲuman ye jamana ɲɛmaaso ka nɔgɔ dilen u ma n'a bɛ wele ko angɛrɛ subventionné ko u ye tɔni 50 hakɛ o y'o de sɔrɔ dugu mun ni o ye jubedala ani masina ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko a dira u ma sɔngɔ min na o de ye 2,000 ani 800 ye jamana ɲɛmaaso olu ka musaka talen kɔfɛ ka se ka nɔgɔ di cikɛlaw ma yaasa ni marabolo n'a sigida cikɛlaw bɛɛ lajɛlen ka se ka ci kɛ ka jaabi ɲuman sɔrɔ a la k'a fɔ ko ɲina san kɔnɔ san yɛrɛ ɲuman ko o nana masinakaw bara ko bawo ko san mun nana masina a ma na mali fan caman kɔnɔna la kajolokaw bara keba kajolo dugu min bɛ yen ni o ye furu ye a yɛrɛ la k'a fɔ kajolo préfet ale ye taama kɛ ka taa furukaw bara ka kɛ ni utikalo tile 5 ye yaasa u ka ba minnu bɛ yen nɔ ni o ye ba bolofara bagu ani sinti ni o bɛ furu fɛ ko a yɛrɛ la k'a fɔ maa minnu bɛ sanu bɔ ji la n'a bɛ wele ko daragazi ni jamana ɲɛmaaso kɛmɛ ka fɛlɛ ta tile 2 in na ko ka a baaraw kɛlɛ an ye k'a fɔ u ye maa caman ka baarakɛminɛnw ka o minɛ la yaasa ka se k'o baaraw lajɔ kajolo ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ olu fana bɛna o hakilina kelen de ta k'a ɲini servisiw maa minnu bɛ lakanako bunakun kan ani maa minnu bɛ sanu bɔ ni nin sira in ye k'a bɔ ji kɔnɔ k'a bɛ ka baw tiɲɛ a bɛ ka jiw tiɲɛ ka ji kɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen faga ko a baaraw ka jɔ n'o tɛ fɛlɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen bɛ ta préfet y'a ɲini fintigilakaw fɛ dugu ɲɛmaaw ani fo ka taa se dugutigilakaw ko bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka daragi a ka sanubɔ cogo in k'a kɛlɛ ka se ka jiw bɛ lakana cogo min na keba i bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka na an ka diɲɛ fantɔ kibaruyaw la. An ka jamana kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la Niger kaw bara Chadi jamana ɲɛma ale ye taama kɛ ka na Niger kaw bara yaasa ka se ka jɛɲɔgɔnya o mun bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ni sigiɲɔgɔn jamana do k'a kɔrɔsiyɛn Marshal Mahamad Idris Déby ale kunbɛra Niger jamana ɲɛma général d'armée Abdurahmane Tiani fɛ kunbɛ cogo cɛɲi na a jiginnen Pankulu Jori Amani na Ɲamekaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko a ka taama in ni o ye Chad jamana kuntigi ye k'a bɛ don jamana fila in ka jɛɲɔgɔnyaw ka se k'a kɔrɔsiyɛn tile 2 baara don ko baara bɛna kɛ sira caman kɔnɔna la
yasa Chadi jamana ani Niger o bɛ se ka bolo fara ɲɔgɔn kan cogo di ka se ka ɲɛtaa kuntalajanw bɔ k'a kunbɛlen jamana ka kuntɔgɔ dɔnkiliw ani seko ni dɔnko Nigerikaw bara olu siraw de kɛra sababu ye ka se ka marishali ka a kunbɛn Chadi jamana kɔnɔ la yasa ka se ka baaraɲɔgɔnw kɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Côte d'Ivoirekaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya dɔ bilala sen kan politiki ko bunakun kan ko dialogue politiki yasa ka se ka fangaɲinitɔnw ko ka bɛn ni kɛlɛ sinsin o ni ɲɔgɔn cɛ. K'a sɔrɔ nin waati in na Côte d'Ivoirekaw kan ka u labɛn ka taa jamanakuntigisigi kalataw la o mun ko bɛ ka maaw kamana gan baw maaw bɛ ka siran kalafili kɔ ka mankanw kana wuli ko o de la jamana ɲɛmaayaso ka fangaɲinitɔn RHDP olu ye kunnafoni kɛnɛ in sigi kɛnɛ mun kɔnɔna la ni o ye bɛɛ lajɛlen wele ko ka fangaɲinitɔn caman wele ka fara ɲɔgɔn kan hakaja u ka fangaɲinitɔn ka jɛkulu min bɛ n'u b'a wele ko coalition pour l'alternance pacifique en Côte d'Ivoire CAPCI ko o ye o fangaɲinitɔn fara ɲɔgɔn kan jɛkulu maa caman wele ka se ka kumaɲɔgɔnw kɛ bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka sinsin Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la yasa kalafili min bɛ nalen a ka se ka kɛ kalafili basigilen a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kan fangaɲinitɔn minnu bɛ yen nɔ ni olu ye fanga waradabaw ye olu ka jɛkulu maa dɔw tun bɛ yen nɔ nka fɛn min ye fangaɲinitɔn Laurent Gbagbo ani fo ka taa se Tidjane Thiam olu ka maa n'olu kɛn bɛ k'a fɔ ko nin sigikafɔ ninnu ko tɔ b'a jɛ olu ma ye a kɛnɛ kan. Nigeria jamana kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko Nigeria ni Turki jamana bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yasa ka se ka lakanako sira fɛ ka jɛɲɔgɔn k'o kologiriya ka se ka maa ŋaniya juguw kɛlɛ o de kɔrɔfɔw bɔra k'a daɲɛnɛmaya Nigeria jamana ɲɛmaayaso fɛ ko nin waati in na yasa ka se ka lakana ka a sinsin Nigeria kɔrɔnfan yɔrɔ la yɔrɔ mun na ni kulu marifatigiw ani fo ka taa se bamantiya tigilamɔgɔw bɛ ka maaw sɛgɛn kosɛbɛ jɛkulu min ni o ye Boko Haram ye ka se ka fanga fara ɲɔgɔn kan Turki jamana bɛ se ka Nigeria dɛmɛ cogo min na ka se ka o maa ninnu kɛlɛ. Urana jamana yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ na maa minnu ni olu ye tunganataalaw ye maa 250 hakɛ Ameriki jamana mana tunganaden minnu gɛn ko Uranda jamana bɛ na u bisimila Kigali ka se ka u dɛmɛ o kɔrɔfɔw de bɔra ka daɲɛnɛmaya Uranda jamana ɲɛmaaw fɛ bawo ko Ameriki jamana kɛn bɛ ka fɛlɛ mun ta ka se ka hakaja farafina jamana tunganataalaw ka u gɛn ka bɔ Ameriki jamana kɔnɔ ko Uranda ye fɛlɛ kura ta u kama ka se ka a maa 250 ka olu bisimila ni ka kalan kɛ u kun ka baara k'u kun ka kɛnɛya kow ani fo ka taa se ka sokow ka o d'u ma yasa maa minnu ni Ameriki ye u gɛn u ka se ka u dayirimɛ sɔrɔ ka se ka vie kura kɛ ko o ye Uranda ka hakilinaba ye an bɛ don min na ko bi. Israeli jamana kɔnɔ la u ka lasigiden kɔrɔ dɔ bɛ Faransi jamana kɔnɔ ni ale ye Israel lasigidenya kɛ Faransikaw bara Eli Bernavi ni sɛbɛnnikɛla dɔ fɛnɛ ale de y'a yira k'a fɔ k'ale b'a ɲini Faransi jamana kuntigi Emmanuel Macron fɛ k'a ka gɛrɛntɛw ta k'a da ale ka jamana kan Israel bawo ko Israeli gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na bi ko ni gɛrɛntɛ ma d'a kan maaw ka hakɛw bɛ ka buruja cogo min na ani dɛmɛ bɛ ka tigɛ maa caman bɛ yen nɔ ni olu minɛn bɛ ni o ye otages ye ko o gɛlɛya mun bɛ Israelikaw bara bi ko fo ka gɛrɛntɛ de da Israeli kan ni gɛrɛntɛw juguyara ko a dɔw la u bɛ sɔn ka dɔ bɔ u ka damatɛmɛ walew la. Brésil jamana ɲɛmaa Lula ka a to direct la a bɛ ka kuma maaw ye a ye ɲɛji bɔ bawo a ka kɔrɔfɔw la a tun bɛ ka kuma ko jamana ninnu kɔnɔ ni kɔngɔ bɛ jamana kɔnɔdenw na ko ale t'a faamu jamana ɲɛmaa bɛ se ka sigi k'o lajɛ cogo di. Brésil jamana ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw la a ko ale yɛrɛ fɛla la jamana minnu bɛ yen nɔ ni kɔngɔ bɛ a jamana kɔnɔdenw sɔrɔ ko o jamana ɲɛmaaw kan ka da k'u kan tigɛ de bawo ko jamana ɲɛmaa ka miirina ko fɔlɔ kan ka kɛ dungafa de ye ka ɲɛsin maaw ma hakaja maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ka sɔrɔ ka dɔgɔ kosɛbɛ n'u bɛ wele ko personne vulnérable ko jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fanga ka baara fɔlɔ kan ka kɛ jumɛn ye o de ye dungafa ye bawo ko fɛn bɛɛ lajɛlen daminɛ ye dungafa de ko ale tɛ se k'a faamu cogo si la ko jamana dɔw kɔnɔ kɔngɔ bɛ ka maaw sɔrɔ jamana kuntigiw olu sigin bɛ ka o ko k'o lajɛ. Ameriki jamana ni Irisi jamana kumaɲɔgɔn bɛ ka kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ale a ka maa dɔ bila ka taa Irisikaw bara n'o bɛ tali kɛ Steve Witkoff la yasa ka se ka taa kumaɲɔgɔn kɛ ni Irisi jamana ɲɛmaa Vladimir Putin bawo ka kɛ ni sangada in ye tile damadɔni dɔrɔn Donald Trump kɛn bɛ ka bagabagalikan mun ta k'a ɲɛsin fɛn mun ye Irisi jamana ɲɛmaa Putin ma
ko u bena garante ta k'a da ko o bagabagalikanw ultimatum a bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la. O de la irisikaw kun kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu labɛn bɛ ka se ka kumaɲɔgɔn sabati ko nin bɛ don o kadara de kɔnɔna la. Donald Trump a y'a ka maa mun bila ka se ka taa kumaɲɔgɔnw kɛ ni Vladimir Putin ye ko yaasa Russie ni Ukraine ka kɛlɛ mun n'a kɛra sababu ye ka joli caman bɔ k'olu b'a ɲini mugu ni kisɛ ka se ka jɔ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ten sa yaasa jolibɔn walew ni a cayara k'o ka jɔ ka sanga ni nin waati in ye ko bagabagaliw kɔfɛ kumaw daman tɛ. Donald Trump ale ye a ka jikɔrɔ mugujugu dɔw ni o ye nucléaire ye ka o bila ka taa Russie dankan na ko o kɛn bɛ ka diɲɛma jɔrɔ nka ko kumaɲɔgɔn min filɛ nin ye ka kɛ nin ye o de b'a to k'a fɔ ko jamana ninnu bɛɛ lajɛlen labɛn bɛ ka bɛn ani basigi ka sinsin ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye ni kumaɲɔgɔnw sira fɛ. Kiba an b'an ka bi kunnafoni kuncɛ ni sangafo ye. An ka jamana kuntigi kɔrɔ Modibo Keita, Baba Modibo a yɛrɛ la k'a fɔ ko a furumuso sabanan ko Ala ye a miniji dɔgɔya ka kɛ ni kunungo ye Bamako kɔnɔna la yan nɔ. Fanta Jalo ko ale kun ye an ka jamana maa mun ye yɛrɛmahɔrɔnya ta ka di an ma. Baba Modibo Keita a muso sabanan ko k'a si to san 82 la a tanyana Bamako kɔnɔna la yan nɔ. A yɛrɛ la k'a fɔ ko ale kun ye maa ye maa mun ni Modibo bɔnnaw na a kun bɛ jɔyɔrɔba la bawo a musow la ale de kun ye mun ni maa caman kun a lakodɔn bawo k'a ka kumaw kuma ca nka ka kɛ ni nin waati laban in ye ko a taara tiɲɛ so. Kiba ninnu de ye an ka bi kibaruya n'u ye min sera ka fara ɲɔgɔn kan jani ka aw fo ka ko ɲuman dɔn aw min kun sɔgɔmɛ an na. An b'a fɔ ko a y'aw sɔgɔlen to jani na kibaruyaw olu tɛ kɛ aw nɛgɛla ye jaw o tun bɛ ka yira aw la a balimakɛ Kiba Jalo fɛ. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan a k'an bɛn. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango. Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04. Hôtel Lafiya référence do.